e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banangɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma bi araba ye septembre kalo tile 27 san 2026 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana o ma aw minnu sigilen bɛ ka aw ka jabarani ni ka ale lajɛ n'o ye Mali kunnafoni.net kunnafoni min na b'a ma kɔnɔ sanga a n'a ka waati a waati selen ne aw bisimila Fondamela bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye kunu septembre kalo tile 27 san 2022 an ka ministre ɲɛmaa ni o Abdoulaye Maiga ye a ye ale kɔni ni ka bisimila Abdoulaye Maiga mi yɛrɛ ni a kun taara jamana ale ka ci la New York kaw olu fɛ yen nɔ o ka assemblée générale ba min ni a ta ko 77 n'o o kɛra n'a taara Mali ka ci kan ka o lase min n'o yɛrɛ ɲɛmaaya ba tun bɛ monsieur Antonio Guterres bolo ni ale ye ONU secrétaire général ye an ka ministre ɲɛmaa ka fɔla sa ko a kɔni bɛ foli kɛ fɔlɔ ni ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ma ni o ye colonel Asimi Goita ye o fɔlen ko ka bɔ yen a bɛ foli belebeleba ta ni ka o di maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka sababu kɛ maliyɛnden bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka bɔ ka olu kunbɛli min yɛrɛ ni a kɛra balinanko ba ye olu bolo n'u yɛrɛ kɔni tun sigilen tɛ ni jama sugu yɛrɛ ko bɛ bɔ ni ka o kunbɛn colonel Abdoulaye Maiga a ka fɔla ko kabini ONU kɔni ye ni baara in ni ka ale daminɛ n'a fila ta ko 77 na ko ɲangili min taara kan anw ka jamana ale sɛgɛrɛ CEDEAO fɛ ko a kɔni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ farafina jamana si ale kan ko nka CEDEAO ta ko anw sɛgɛrɛ ɲangili min yɛrɛ sa ni ale ma kɛ sariya yɛrɛ kan ni a kɛra gɛlɛyaba ye anw ka jamana kɔnɔdenw olu ma colonel Abdoulaye Maiga a tilala ka kuma fɛn min ye Côte d'Ivoire ka kɛlɛkɛcɛ 46 min bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la n'o minɛnen don an ka faamaw olu fɛ sa u kɔni ni Ivoirien bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka u ka finitigilaka ninnu ni ka olu labila nka an ka ministre y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni donna an ka jamana o kɔnɔna la cogo min na k'a ma dogo maa si la Nigérienw ka douane ɲɛmaayaso kɔni sɛbɛnfura bɔ k'a yira k'a fɔ ko olu ka taji kɔni tɛna na don anw ka jamana o kɔnɔna la nɔ ko taji min kɔni ni ale bɛna o de ye Nations Unies maaw ka taji ni o ye MINUSMA maaw olu yɛrɛ ta ye sa ni sɛbɛnfura in yɛrɛ kɔni ale bɔra ka septembre kalo tile 21 san 2022 douane ɲɛmaayaso y'a yira k'a fɔ ko ni Abdoulaye Maiga taara kuma min ni ka ale fɔ Nations Unies ale kɛnɛ kan ko o kumaw kɔni tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la fɛn min ye san 2022 kana se san 2023 kalantaw ye sa n'o o bolodalen don ka octobre kalo tile 23 ma kɔnɔ san 2022 an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la yan nɔ sa kɔni kelen bɛ hakilina wasi an ka faba kɔnɔna ka taa se kayikaw olu fɛ yen masa fɛn min ye kayikaw olu fɛ yen u ka lakɔli karamɔgɔw kɔni ka laɲini ye fɛn min ye o de ye ka se ka kayikaw ka dugumɛ n'o o ye kɛɲɛba ye sa o académie ɲɛma ni ka se ka o bɔ a jɔyɔrɔ la an ka faba kɔnɔna kɔni ta ye fɛn min ye sa o de ye lakɔli karamɔgɔw olu kɔni bɛ ka u ka sara ni ka o de ɲini fɛn min
ye banyangara sira ni duanzan sira isa ale kon tigɛlen ka septembre kalo tile 26 dugu min na sa n'o de ye orodu askaraba ni orodu be kunbɛli sigida o la sira in kɔni tigɛlen donso ani dugulamaw olu fɛ ka sababuya kɛ k'ulu ka sira kɔni ale sɛbɛkɔrɔ tiɲɛnen don donsow ka ɲɛma ale y'a yira k'a fɔ ko ni sira in kɔni ni ale ma dilan a bɛ to datugulen sɔgɔma fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 18 o wagati ma fo ka taa fɔ ko da donna sira ale dilanniko la waati min na. Coronavirus boloci tako sabana baaraw kɔni daminɛna Gawukaw olu fɛ yen nɔ ka septembre kalo tile 26 san 2022 a bɛna to sen na fo octobre kalo tile 4 u ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛma ale y'a yira k'a fɔ ko boloci in kɔni ale daminɛnen u ye maa 25 ni maa 600 de bolo o kɔni ci u b'a yira k'a fɔ ko maa fanba kɔni olu bolo cira ka ban. Fɛn min ye pomme terre ye ale sɔngɔ kɔni jiginna kosɛbɛ Segu sugu ale kɔnɔna la dɔgɔkun daminɛ in yɛrɛ o la pomme terre ale kilo kɔni tun bɛ ka feere sefawari 170 tile damadama o kɔnɔna la nka sisan a bɛ ka feere sefawari dɔrɔmɛ 130 la pomme terre feerela olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko dɔ kɔni bɔra pomme terre ale sɔngɔ la a sababu ye pomme terre wɛrɛ bɔra jamana wɛrɛ kan ni o ye Marɔkaw ka jamana ye ni ka jigin sugu kɔnɔna la o de ye dɔ bɔ pomme terre ale sɔngɔ la. Mali kunnafoni jabarani lajɛ bɔ aw kulo garizɛ kɛra kunnafoni damadama min ye bi ni k'a da aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin hakili la aw ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi kunnafoni na ni Ala m'an ka jɔ a jɔna aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn sini inshallah.